Bi juma ye mekalu klisheki samba fila ani mukan alini woro aw ye aw bisimila Tamtam TV jabrani sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw kulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni fasoden ɲumanya waleya ye an ka cakɛdaba min bɛ yen nɔ ni o bɛ an ka fini dilan cakɛda ko fɔ ni an ko anw ma ko Batex olu ye u bolo bila u jufa la ka bɔ ni sefa wari miliyɔn 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔko ye ka o ta ka o di an ka wolomasiri tabaw ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ fɛn min kɔni ye faso lakana ale baara la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni bɛnɲɔgɔnya ye o taara ka o kɛ fɛn min kɔni ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko ɲɛnɛbɔli bunakun ka fo ka taa se fɛn min kɔni ye an ka kalanden karamɔgɔw olu ka fɛn min kɔni ye lakanalitɔ min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko sɛndikaw olu kɔni ye sigikafɔ kɛ ka fɛn min kɔni u kun kɛn bɛ ka baaraɲɔgɔnkiri min ni ka o boloda ka se ka dankarikɛ o la ka kɛ ni wagati gɛlɛya mun ni o bɛ an ka jamanakan ni wagati kofɔlen na ka bi kunnafoniyaw olu kun cɛ o bɛna tali kɛ ni kuma ɲɛfɔ ye hakilina mun ni o taara ka bila sen kan ni o de ye ko mon histoire du sport kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni farikolo ɲɛnajɛ ale nasiraw olu fɛ minisiri min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔli bunakun kan ale ni sifinnakaw ka bunakun kan ni o ye Abdulkasim Fɔnba ye ale kɔni ye o baaraw ta ni ka olu nun don an bɛna an da don o la ko walawala ko da aw kulo kan nun de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi an ka fintigilakaw ka ɲɛmakura ni o ye état-major général ye ni ale tɔgɔ ko général de division Élisée Jean Dawo ale kɔni ye fɛn min kɔni nafolo kasabi o sɔrɔ min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔko la ni bɔra an ka cakɛda yɔrɔ la ni an ko a ma ko Batex ni olu ka baara bɛnnen don an ka kɔrikolo yɛlɛmali ma ka o kɛ fini ye anw fɛ yan nɔ o nafolo kasabi kɔni taara ka o di an ka wolomasiri tabaw ma o bɛ baara min na ni o de ye faso lakana baara ye u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ o nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni ye nin cakɛda ni o ye Batex ye u ye nin waleya ɲuman min kɛ ni o ye fasoden ɲumanya waleya ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka i ka gabakurun den kelen ka o ta ka o di faso jɔliko o nasiraw o fɛ o kuma na k'a fɔ ko an ka état-major général kura ni o ye général de division Jean Élisée Dawu ye ale kɔni ye foli belebele ta ka a ɲɛsin nin baara ɲuman min ni o taara ka a kɛ Batex maaw olu fɛ ka sɔrɔ ka a yira k'a fɔ ko a kɛra fɛn min kɔni ye jamana ka cakɛda a kɛra kɛnyɛrɛ ye cakɛda ko bɛɛ lajɛlen ne jɔyɔrɔ ka bon fasoden ɲumanya o baaraw kɛlen ko ɲuman o nasiraw olu fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni sigi o ko ɲɛnabɔli bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko o nasiraw fɛ o baara minnu ni olu bilalen don sen kan ko o bɛ ka nɔbɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko ɲɛnabɔli o bunakun kan ni o ye dɔnnifa Amadu Si Savane ye ale kɔni ye bisimilali kɛ kunun ko alamisa ka kɛ ni fɛn min kɔni ye mɛkalo ale tile 7 san 2026 kɔnɔna na ka fɛn min kɔni ye lakɔliden karamɔgɔw olu ka lafasalitɔ maaw ni ka olu bisimila ka fɛn ni u ye hakilina min ta ka kɛ ni fɛn min kɔni ye jatigɛ wale maaw ye banbagaci wale min kɛ anw ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 25 o tɛmɛnen o la ni o kɛra sababu ye ka anw ka ministre de la défense générale de corps d'armée Sadio Kamara ka ale bɔnɛ ani na o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ɲɔgɔn ye hale kɔni kɛnɛ kan u kɛlen kɔ ka miniti kelen tasi bila ni ka o kɛ an ka ministre de la défense ye o nasiraw olu fɛ u ye fɛn min kɔni ye kuma fɔ k'a fɔ ko u kun kɛlen bɛ k'a fɔ k'u bɛ baarabila min ni ka o boloda ni an ko o ma ko grève nanzarakan na ni u ye o ta ka o bɔ a ma ka kɛ ni gɛlɛya minnu ni olu bɛ an ka jamanakun kan ni wagati kofɔlen na k'a fɔ fɛn min kɔni minisiri ye a ye foli kɛ fɛn min kɔni ye nin lafasalitɔ maaw ye u ka nin hakilina ɲumanya la k'a fɔ ko jamana in kɔni bɛ degré min na a mago bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni fara ɲɔgɔn kan o de la walasa degun min ni o bɛ an kan ni wagati kofɔlen na an ka se ka bɔ o degun kɔnɔna na an ka jɛni ka an ɲɛmada o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ diɲɛseleke 4 bunakun ka kɛ ni malikura hakilina min bɛ yen nɔ ka taa san 2063 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la k'a fɔ ko walasa ka o baaraw olu kɔni lase k'a fɔ ko ka o baaraw ni ka olu la kɛ ka ɲa an ka minisiri min ni ale tɔgɔ ko Umu Sek Saka ale kɔni ye directrice pays FIDA ale kɔni o bisimila anw ka faba kɔnɔna na ka kuma kɛ o baarasiraw olu kan minnu bɛna tali kɛ malikura ale kɔni ka kunkanko kumaw ka taa fɛn min kɔni ye san 2063 o nasiraw fɛ ka kɛ ni hali bi gɛlɛya minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o baarasira minnu bilalen bɛ sen kan ko olu bɛ ka nɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana wɛrɛw olu kɔnɔna na ni an ko o ma ko SD3C
se ale ni fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele o talen bɛ walasa jamana ka sɔrɔ boson siraw olu ka se ka u yɛrɛma sɔrɔ cogoya min na o sɔrɔ kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dolanci kɛnɛba min bɛ anw fɛ yan nɔ ni an ko o ma ko Stade Daniel Wɛnzen Kulibali k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan ko o taara ka o kɛ yen nɔ ka taa fɛn min kɔni ye baara sera ka o kɔni nun don ni o bɛ tali kɛ mon histoire du sport ni o de ye ne ka farikolo ɲɛnajɛ fɛn min kɔni ye o kunkan ko kumaw ye an ka minisiri min tɔgɔ ye Abdul Kasim Fɔnba ni ale ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ko ale ni sifin ka ko o ɲɛnabɔli o bunakun ka ale kɔni ye fɛn min kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni maa minnu ni olu ye farikolo ɲɛnajɛlakɔrɔw ye anw ka jamana kɔnɔna na ni fɛn min kɔni ɲɛdɔn baden bɛ u la farikolo ɲɛnajɛ ko o nasira fɛ olu kɔni u ka hakilinaw ta ka o di nin wagati kofɔlenw na minnu ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ale ma walasa fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ale bɛ se ka san sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna na togoya min na an mago bɛ jɔnjɔnba minnu na olu ka se ka sɔrɔ ka na ni olu ye anw fɛ yen nɔ o nasiraw fɛ ka Mali ka tabiyaw ni Mali ka kɔrɔlenko ni ka olu don bala togoya min na hali n'a kɛra farikolo ɲɛnajɛ ko o nasira fɛ walasa Mali jɔnjɔn ale bɛ se ka sankɔrɔta diɲɛ seleke naani fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun nata ale kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn min kɔni ye sini yɛrɛ ni o bɛ sibiridon ma ka yira k'a fɔ ko funteni ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔni funteni degere bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ 42 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgo la ni an ko o ma ko 42 degrés Celsius o nasiraw fɛ ka laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ tilekɔrɔbaaraw olu ka nɔgɔya tilekɔrɔ taamaw olu ka nɔgɔya wa adamadenw ka se ka ji caman min walasa ka u yɛrɛ kisi funteniba min o bɛ nin wagati kofɔlen na o kɔlɔlɔ olu ma ka u ka kɛnɛyaw ni ka olu lakana ni bɛ dasigi aw ka kunnafoniyaw la Tam Tam TV jabaranin sanfɛ aw sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigin kɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ wasalamu.